kɔnɔ, Mali kɔ kan, bi ye alamisa ye, février kalo tile 12 san 2026. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka bi kunnafonidi daminɛ bɛ tali kɛ fɛn min ye an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita, halisa ale bɛ ka maaw bisimila Kuluba palais ale kɔnɔna na, k'a sanga ni sankura foli hukumu kɔnɔna ye. Tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026, jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ an fɛ yan, a ye olu bisimila ni o ye ambassadeurw ye. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ, jamanakuntigi ye hakilinajigin kɛ k'a fɔ ko Mali dayɛlɛlen don jamana bɛɛ lajɛlen ye bolodi ɲɔgɔnmaya sira fɛ. O kɔfɛ, jamanakuntigi ye hakilinajigin kɛ k'a fɔ ko AES sigikunba dɔ ye lakana ani ɲɛtaa sabatili ye jamana saba ninnu na. Fɛn min ye Irisi ka lasigiden ye, ale y'a jira k'a fɔ ko Irisi ka dɛmɛ bɛ Mali ye yaasa basigi ni lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka jamanakuntigi ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na, k'a sanga ni an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita ka dɛmɛw ye. Kunun araba février kalo tile 11 san 2026, a ye dɛmɛ kɛ ni balomafɛn kiti 800 ye k'a ɲɛsin cɛsabagatɔw ni falatɔw ni maa minnu joginna faso kunmabɔli ma Bamakɔ ani Kati. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko kiti 500 ale kɔni tilanna Bamakɔ, ka kiti 300 o tilan Kati. Aw ni ne, yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ, an ka jɛ ka ja dɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala ye Mali faamaya a n'a peresidanya kalifa mɔgɔ min ma bi, n'o ye général Asimi Goyita ye, nin b'a jira an na ɲɛmɔgɔ a hakili bi jamanadenw na, jamanadenw fana hakili b'a la. Wa ni mɔgɔ min ye nin ɲumanya nin fana kɛ, Ala yɛrɛ bi jɔ i ye, Ala ka jɔ a ye, Ala ka jɔ an bɛɛ lajɛlen ye. Mamadu Awa Gasama ni ale tun bɛ kaso la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na, ka sanga ni Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ale yafalen kɔfɛ a ma, o de la a seginna anw fɛ yan février kalo tile 10 san 2026. Ni o kɔfɛ, a ye lase dɔ kɛ. Aw ni ne, an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɛɛ kɛra an fɛ, dan t'a la. Hali ni sara, mɔnɛ tɛ n na. N ye mun fɔ? Ça veut dire que fɛn kelen dɔrɔn b'a fɛ ka o de fɔ. Mɔgɔ min ko a ye fanga di sɔrɔdasiw ma, bɛɛ ye n kɔniyaw kama. Ni ne ye kuma dɔ fɔ, ni ne bɛ na o la, hali ni sara, o b'a yira k'a fɔ c'est pas grave, n sara n ka ko la, foyi ma ti. Donc n bɛ mun ɲini aw fɛ? An bɛ foli kɛ dɔrɔn k'aw labila. Kuma dɔw a bɛ na, n tɛ siran, n tɛ yilayila, mais n di folikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Mais n bɛ mun ɲini n balimaw fɛ? Fɛn min kɛra juguman la, n y'a mɛn. Fɛn min kɛra ɲuman na, n y'a mɛn. Mais a tɛ ɲɛ o kɔ. Ni ko y'i sɔrɔ, dɔ bɛ nisɔndiya, dɔ bɛ nisɔngoya. Mais n b'a ɲini aw fɛ, an ka ɲuman fɔ, an ka mɔgɔw jaabi ɲuman na. Foyi ma tiɲɛ. Ala ye mun kɛ n ye kalo 8, hali banamisɛn min tun bɛ n na, a tununna. Février kalo tile 9 san 2026, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko jatigɛwale tigilama dɔw ye binkanni wale ta ka Bankass marabolo dɔw sɛgɛrɛ, ni o ye Kobolodo ani Tiyesege commune na. Ni yɔrɔ maa kofɔlen ninnu ka fɔ la, jatigɛwale tigilamaw kɔni kɛra sababu ye ka maa 4 o bɔnɛ a ni na, ka taa ni bagan dɔw ye, ni ka ban ka tasuma kɔni don ni dugu kofɔlen fila ninnu na. Kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni ma sɔrɔ a ko kan, nka hali bi an ka lakana finitigilakaw kɛlen don ka wulikajɔ sabati. An bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min ye Kucala commissariat de police ye, olu maaw kɔni ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tɛgɛ da kɛ binkanni wale tigilama 6 olu kan. Nin sɛgɛsɛgɛli minnu tun daminɛla janvier kalo tile 19 ka na se février kalo tile 6 ma, o kɛra sababu ye ka mɔbili fila ani marifa kelen minɛ nin maa kofɔlen ninnu na, ni u jɔra u ka kɛwale la. Nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na. Tiken Jah Fakoly, ni ale ye dɔnkilidala ye, ale ye laseli dɔ kɛ k'a fɔ ko AES jamana saba, Mali, Niger, Burkina, olu faralen don ɲɔgɔn kan. Nka jamana ale ye saba ye, gouvernement ale fana ye saba ye. Ko yala ni jamana saba ninnu ka fara ɲɔgɔnya kun ye jamana ɲɛmaaya kalafili kana se ka kɛ ni jamana ninnu kɔnɔ cogo min na? Min na caman bɔra k'a jaabi a ka nin kɔrɔfɔ ninnu na. An bɛ taa kɔkan. kibaru olu la, an bɛ taa Madagascar ale jamana kɔnɔna na. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026, ko fiɲɛkolo dɔw kɔni wulila ka maa 31 olu bɔnɛ a ni na. O kɛra dugu min na, o de Tamatave ye. Ni fiɲɛkolo in kɛra sababu ye ka jiri caman ale ni so caman olu bin. An bɛ taa Moritani jamana kɔnɔna na. Fɛn min ye Imam Mahmoud Dicko ye, ni ale sigilen bɛ Algérie jamana kɔnɔna na, a ye sennabɔli kɛ ka taa Moritani jamana kɔnɔna na yaasa lajɛ minnu bɛ kɛ farafinna jamana tɔgɔ la bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na, ni o ye Conférence africaine pour la promotion de la paix, ka taa olu baaraw la ɲɛnamaya. Mali kunnafoni lajɛbaw, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na. Aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.